Salut Internet. Malian, Malika Fini Mangana. Malian, Niambole. Gabi, Amboka Mandi. Kadaka, Kaso Takatuko Ma Anja. Jamana Takatuko Manja. Mali, ni am mo ya di ama. Mali, ni am bembo ya di ama. Mali, ni am ene taraka eto ambulu. O Mali, abintolado. Adeu nyana. Mali bintolado. Amodeu nyana. Mali bintolado. Anyamo nyana. Ango bi, akenya fanga bo ka faso dia disu jigi mo kono. Ka faso, ka mo rapela la famido. Ka hakli jigi ke, minu temena, am bembo e kala minu ke. Ka nyesi faso ina. Ka faso in sangorata, ka faso ina jemola, ka faso inta, ka yanga jenyefe, jemoga ka so faso ina. Jemoga ka faso ina kodo. Jemoga ka faso ina bunya. Jemoga ka malindia bunya. Uga donga foko, au nye seba koro dafale uni. Malian. Ko jigi kali do, ne yo fo au nyana wonyeji o tibo. Ko jigi waro do, ne yo fo au nyana, mo dusu ko nke sigibi. Olu beto misi la. Kabako. Au ma ba mani bai diwa. Malian. Afo au nyete, au fatiena wa. Au nyete, au batiena wa. Au nyete, au bemo tiena wa. Au nyete katola la puisher fe, au tigre nyana. Mashite ka boka ko. Muna. Malian. Ko an bemo ye faso minjo. Ka treka to au mbulu. Ka anga ve aseke faso in. Anga seka di ande uma kereni badin kono. Anga seka di amode uma kereni badin kono. Anga seka di comme héritage à nos descendants. Maliens, ayo faso chito lagi. Muna, pourquoi le Mali est si préoccupé dans sa dignité? Pourquoi le Mali est si piétiné par ses enfants? Pourquoi le Mali est bafouillé dans tous les sens? Pourquoi la culture malienne est persiflée par les autres? Pourquoi la dignité malienne n'est plus? Muna. Malien, Malika Mangana. Malien, bi, fugaro ya bulu, bi, dusukuntanya bulu, bi, ala kalabantia bulu, faso ci bulu, au faso tatola pleni pousser fe, mogo nyana. Muna. Afo ama bemo, tramasira yewa, ama bemo ka bara yewa. Afo ama bemo ka histoire kala wa. Afo abeson. Malien, damonzo yu yere faga faso ni nkoso, o faso ka tata wa. Malien. Afo, sunjata ya yere faga faso ni nkoso, o faso tatuko fule. Amodion fe. Muna. Kadaka, ka au kera kalabantiu. An kɛra faso cɛnaw ye, an kɛra danbe cɛnaw ye, an kɛra fasoden juguw ye. Malien. A fɔ an bɛna se k'an ɲɛ jɔ an juguw ɲɛ la don dɔ la, ka ɲir'u la k'a fɔ ko faso in ka bon wa? A fɔ an bɛna se k'an ɲɛ jɔ an juguw ɲɛ la, k'an ka fasoden ɲumanya yira wa? A fɔ an bɛna se k'an ɲɛ jɔ an juguw ɲɛ la, k'an waso ni an faso ye wa? Pourquoi vous avez délaissé la culture malienne? Pourquoi vous avez délaissé, vous avez piétiné l'honneur, la dignité malienne? Muna, aïe faso une chita. Aïe aponyana. Maliens, me voici devant vous, les fils dignes des ancêtres mandens. Me voici devant vous, les petits-fils de Samori. Me voici devant vous, les petits-fils de Sunjata. Me voici devant vous, les petits-fils de Babemba, de Tcheba. Me voici devant vous, les petits-fils de Modibo Keita, de Serou Badian Kouyaté, de Charles Samba. Me voici devant vous, les fils héritiers de nos aînés. Afo dondo temena ni tueni kuma fo anya faso kono ko jamana be labanta ko faso be labanta ko awu de tlaka nyaga fra faso kono ta wallahi ambe mot musiri ubu tiga do udakro ubu kulo fritri uba fo ko wallahi ko ni tsega ke ko le faso min joka di awma ko lu deun tsega nyaga fra ta tew wallahi mali ya dusu tarami aya fanya do gaidan muna abeson anya de mo ka nyaga fra ta. Quelle valeur nous allons enseigner à nos enfants? Aya fanya amina seka an diun kala adama dia tabolo jumena aya fanya afo on ma seka nyetro fuila nyon kan yako on ma seka nyetro fuila nyon jubi yako on ma seka nyetro fuila kan nyon to tien réseaux sociaux ka to no fe sanga no fe makaba no fe wari no fe malien afo faso kanu beni jamana kanu beni aya girana beko ko nyere beko ko dabalu beko ko poshi konna ka jamana kanu ta ka fli tien fe Malien. Afo dondo mase, anga fukoro dabla, anga tani dabla, anga sigi ka faso ina deka dro faso ina sa, ka donga foko bema dole kamena, kuyu yere sacrifice, otmala au matabari siga so yewa, au mochi to yewa, au makaro yo kochi, wo chedo de ujo o kofe odo, ko faso inte kla uni na feo. Malien. Wo te anga foronya doy, wo te anga dambe doy, wo te anga yere dondoy, te farnya tuye au taka fan doy, an taka bulu dodo. Bes no kala je, la sita kakma.
ni ye cɛbalabɔ bi kala jɔ ka a mɔdenw yala a bɛ marifa ta ka jɔ a yɛrɛ tɛn bana a b'a ci po k'a yira aw la ka aw ɲɔgɔn fasodenjugu ni ye jamɔzɔn labɔ bi a kaburu kɔnɔ kala jɔ ka marifa d'a ma k'a ka a denw lajɛ a ka mɔdenw lajɛ a b'a jɔ a yɛrɛ kunkolo la a b'a ci po a b'a da kaburu kɔnɔ tuguni non aw tɛ maliyɛn mali sɛgɛnna ba maliba sɛgɛnna an kumana an y'an kɔnɔ fɔ ka ɲɛw suran ka daw fɔ ka kule ka kasi ka misimisi ka dusukun kasi caman ta o don an sɔnkun kɔnɔ ka kuma ka su b'an ka kuma ka tile b'an ka kuma walasa maliyɛn danbe dɔɔni min bɛ yen maliyɛn hɔrɔnya dɔɔni min bɛ yen maliyɛn yɛrɛwoloya dɔɔni min bɛ yen an ka se k'o to an dusukun kɔnɔ an ka se ka mali garder ka bila an denw ɲɛ sini n'u nana ka n'u jɔ an ma ko baba ba aw ye mun de to an ye fasoden ɲumanya la aw ye mun de to an ye jamana kɔnɔden ɲumanya la aw ye mun de to an ye maliden ɲumanya la an b'o tɔni ta k'o di olu ma walasa olu bɛ se k'u faso jɔ n'o cogo nka bi an denw bɛna mun de fɔ an ɲɛna an mɔdenw bɛna mun de fɔ an ɲɛna an descendants bɛna u jɔ ka mun de fɔ an ɲɛna maliyɛn faso ɲɛmɔgɔw ye faso janfa maliyɛn faso ɲɛmɔgɔw ye faso janfa maliyɛn même un simple citoyen a ye faso janfa maliyɛn mali cilen don a ma fɔ an si kɔ jamana in cilen don a ma fɔ an si kɔ an bɛɛ y'an sigi ka lajɛ ka tɛmɛtɔla lajɛ faso bɛ ka ci ni anw bɔra ka kuma u b'a fɔ ko anw bɛ ka tɔ juguya ni anw bɔra ka kuma u b'anw kɛ fasodenjugu ye ni anw bɔra ka kuma u b'anw kɛ jamanakɔnɔdenjugu ye ni anw bɔra ka kuma u b'anw kɛ malidenjugu ye ni anw bɔra ka kuma u b'a fɔ ko anw ye ɲɛngo ye an ye hatigiw ye an ye bɛsɛmɔnɔciw ye maliyɛn a fɔ an bɛ se k'an faso to a ka ci k'an tɛ se k'an damaga o kuma la ko na an y'an damaga o kuma la an ye kafiri an faso cila an janfan ci maliyɛn a y'a fɔ ɲɛna an ye mun de kɛ ala la a fɔ jɛmaw bɛ ka dugu ci u senna ka san ci u senna k'u faso jɔ k'u ka faso développer ka faso den ɲumanya ta ka don u denw hakili kɔnɔ anw ko k'an ka sigi n'an ka fantan ye an ka sigi n'an ka tɔɔrɔ ye an ka sigi n'an ka minɔgɔ ye an ka sigi n'an ka kɔngɔ ye ka an ka ala minɛ o kan an ka kuranɛw kalan ka kitabuw kalan k'an sigi ka hadisaw kalan ka ala minɛ ko sini lahara ka anw sara bɛ sɔrɔ yen k'a sɔrɔ anw da balo a ka anw bolo tile kɔnɔ siɲɛ 3 maliyɛn nin ye tiɲɛ maliyɛn nin bɛ se ka laban jamanakɔnɔden minnu tɛ u taafan dɔn jamanakɔnɔden minnu t'u nafan dɔn jamanakɔnɔden minnu t'a dɔn u da balo bɛ sɔrɔ cogo min na aw ko k'olu ka ala minɛ k'u k'u sigi ala kan ko ala de nɔ ye nin ko bɛɛ lajɛlen tandis que jamana minnu tɛ ala ko dɔn u ala ko t'u ɲɛsira la olu bɛ ka développer minnu yɛrɛ t'a a silamɛya la u tɛ silamɛya dɔn olu bɛ ka développer minnu tɛ chrétien la n'u tɛ chrétien dɔn olu bɛ ka développer anw de sigilen don ka ala makɔnɔ ko ni ala y'a tigɛ bɔ sanfɛ don min na ko ka na anw dɛmɛ ko an bɛ bɔ nɔgɔ la maliyɛn nin ye tiɲɛ walahi nin tɛ tiɲɛ aw b'o kalama jamana tɛ yen min développera k'a ma wuli ka révolution dɔ de kɛ jamana tɛ yen min développera k'a ma wuli ka san ci a sen na ka dugu ci a sen na ka baara kɛ ka faso jɔ nka o bɛɛ bɛ sigi mun kan fasoden ɲumanya o bɛɛ bɛ sigi mun kan jamana kanu o bɛɛ bɛ sigi mun kan faso kanu o bɛɛ bɛ sigi mun kan ala f'i k'i yɛrɛ dɔn maliyɛn den de ye sa a fɔ ni dusu t'aw kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ a y'aw faso lajɛ a y'aw faso citɔla lajɛ a y'aw faso citɔla lajɛ k'aw denw to États-Unis la a y'aw faso citɔla lajɛ k'aw denw to Russie la a y'aw faso citɔla lajɛ k'aw denw to Canada la France la Maroc la a y'aw faso citɔla lajɛ k'aw to a ka étage baw kɔnɔ a y'aw faso citɔla lajɛ k'aw to a ka mobili baw kɔnɔ a y'aw faso citɔla lajɛ ka to aw ka muso jɛmanw kɛrɛfɛ munna est-ce que ce peuple mérite ce sort non est-ce que jamana in denw ka kan ni nin kɛwale ye wa ayi maliyɛn nka a y'a lajɛ au lieu que an ka dirigeants k'u ɲɛsin faso ma ka faso labara ka dusu don fasodenw kɔnɔ faso ka se ka labara an ka sɛnɛkɛyɔrɔ ka yiriwa an ka jagokɛyɔrɔ ka yiriwa an ka se k'an dabalo sɔrɔ an yɛrɛ ye an ka waso jɛmɔgɔ ɲɛfɛ k'a fɔ ko mali ye sɛnɛkɛdugu de ko mali tɛ dɛsɛ a dahirimɛ kɔnɔ fo ka diɲɛ ban ko an ka jiginɛw falen de bɛ to san kalo 12 la maliyɛn ka baara dusu jigin anw kɔnɔ nka anw ka ɲɛmɔgɔw ma se ka kɛ o maa ladiriw ye an ka ɲɛmɔgɔw kɛra zon ye an ka ɲɛmɔgɔw kɛra nkalontigɛlaw ye an ka ɲɛmɔgɔw kɛra u bɛɛ bɛ kɛlɛ kɛ walasa i ka se k'i dabalo sɔrɔ an ka ɲɛmɔgɔw kɛra i ko n'i ye bamakulu bila ji la ka sogo fili u kɔrɔ bɛɛ b'a ɲini k'a ka sara cɛ ni ye jamana in kɛ sara ye ni maa min ka sara ka bon e ka kumakan de ka lamɛn ni sara tɛ maa min bolo e de b'i ta kɛ ka tɔw sara maliyɛn a fɔ fantan jɔyɔrɔ b'an ka faso in kɔnɔ bilen wa a fɔ yatimɛw jɔyɔrɔ b'an ka faso in kɔnɔ bilen wa ala minnu dabalo t'u bolo olu jɔyɔrɔ bɛ anw ka faso in kɔnɔ bilen wa aw bɛɛ la fantan t'aw la aw bɛɛ la yatimɛ t'aw la o bɛɛ la aw ko aw bɛ ala dɔn ko ala ka di aw ye ko aw ni ala ka di maliyɛn ko an y'an ka ɲɛmɔgɔ ta k'u bila an kunna walasa u ka faso lakana nka u bɛ k'u ka denbaya de lakana an'u ka avion billet walasa ka taa vacances kɛ diɲɛ ɲɛfɛ pourquoi Modibo Keyita ala wuli sa i k'i mɔdenw lajɛ sa wuli k'i ka fasodenjugu lajɛ sa i kɛrɛ don i k'i denw lajɛ i ye den minnu to i kɔ i kɛrɛ don i ka lajɛ kana ɲɛji bɔ dɛ kana kasi ko anw tɛ kɛ foyi ye ka ɲɛmɔgɔ ninnu to anw kunna kana kasi Seydou Badian ala i taara a ma mɛn sa i bɔra ka min to anw bolo yan o de bɛ yan hali bi o de bɛ ka continuer hali bi an b'o de kɔnɔna la hali bi an b'o hakilina de kɔnɔna la Seydou Badian i mɔdenw lajɛ ka maliyɛn kɛ fugaro ye bi ɲɛmɔgɔ nɔ don ka maliyɛn kɛ tatiɲɛbagatɔ ye bi ɲɛmɔgɔ nɔ don
nga ɲɛmɔgɔ talen don dogo jɔnni de kɔfɛ maliyɛn o y'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ye diinɛ ɲɛmɔgɔ malika mankan diinɛ ɲɛmɔgɔ a ye faso ci diinɛ ɲɛmɔgɔ a ye faso janfa diinɛ ɲɛmɔgɔ a ye faso feere a ka dulokibaw nɔfɛ a ka samarabaw nɔfɛ a ka bafulabaw nɔfɛ a ka mugew nɔfɛ a ka jalamuguba nɔfɛ a ka kɔlɔsiba nɔfɛ a ka tɔgɔ nɔfɛ a ka jama nɔfɛ a ye faso janfa a ye faso dentugu ye a ye faso cilaw ye nafolo nɔfɛ a y'aw denw fusaya ni anw ye k'aw mɔdenw fusaya ni anw ye k'aw joli fusaya ni anw ye ka d'a kan ko ala tɔgɔ dɔ bɛ aw da ka d'a kan ko kira tɔgɔ dɔ bɛ aw da ka d'a kan ko kira jamu dɔ bɛ aw la a ye faso janfa ka faso ci ka fasodenw kɔ don faso la u y'u ban ka faso bara u bɛ ka u sigi alamakɔnɔ de la maliyɛn a ɲɛ b'a ka diinɛ ɲɛmɔgɔ la diinɛ ɲɛmɔgɔw aw k'aw ma ko ni aw kumana ko ala b'a mɛn aw k'aw ma ko ni aw y'aw ɲɛsin ala ma ko ala b'aw jate aw ko aw ma ko ni aw y'aw don kaliwa kɔnɔna la ko k'ala deli ko ala bɛ ko sugu bɛɛ kɛ aw ye nka a y'aw faso lajɛ bi kɔngɔ kɔnɔ a y'aw faso lajɛ minɔgɔ kɔnɔ a y'aw fasodenw lajɛ bi u bɛ ka taa u da kɔgɔji kan wali jamanaw kan u bɛ ka t'u da jɔnya juru la wali mɔgɔw bolo ni maloya tɛ aw minɛ a fɔ tasi tɛ aw minɛ a fɔ aw tɛ se k'aw sigi aw y'aw musow sufɛ a k'aw sigi ka aw miiri mali situation na dɔɔni a fɔ aw tɛ se k'aw sigi aw musow kɛrɛfɛ sufɛ sani a ka kɛ dabarabaraya kan fɔ ye sani a ka kɛ nɛnbarabara kan fɔ ye a k'aw sigi k'aw miiri jamana kɔnɔdenw ka tɔɔrɔ ni ɲani na dɔɔni a k'a fɔ ala ɲɛna ko anw sɛgɛnna anw mɛnna nin ɲani kɔnɔna la anw mɛnna nin sɛgɛn kɔnɔna la anw mɛnna nin kɔngɔtɔya kɔnɔna la anw mɛnna nin nisɔngɔtɔya kɔnɔna la ko ala k'a lajɛ sa bi a k'a lajɛ a ka fasodenw a ka hɛrɛ dɔ jigi u kan a y'a ka kɔlɔsiw ta a y'a ka walanw ta a ka sɛbɛnniw kɛ mali kunkɔrɔ a ka sɛbɛnni kɛ mali ye moriw bɛ min mori ne na aw don an b'a fɔ k'aw bɛ se ko bɛɛ la an b'a fɔ k'aw ye sabaw ye an b'a fɔ k'aw bɛ se ka bana sugu bɛɛ furakɛ an b'a fɔ k'aw bɛ se ka gɛlɛya sugu bɛɛ ta ka bɔ mɔgɔw kan a y'a ka walanw ta a ye don kaliwa la a ka mali sɛbɛn a ka sɛbɛn mali kunkɔrɔ a ka mali ka développement sɛbɛn ala ka mali fana développer ten sa k'anw mɛnna sigi la ten a y'a kɛ hali n'an bɛ taa an ka examen passé an bɛ taa ka taa bigi dɔ di aw ma k'a ka kirisi k'a la an ye faso ci a y'a kɛ an mana taa concours passé la an bɛ taa ka taa bigi dɔ di aw ma k'a ka kirisi ko la ko bigi bɛ aw na passé examen na maliyɛn a y'a kɛ an taara ka taa kunkolo di aw ma k'a ka dugawu dɔ kɛ anw kunkolo la walasa anw bɛ se ka kɛ mɔgɔ ye a y'a kɛ aw bɛ taa anw fara ɲɔgɔn kan ka jibitɔniw di aw ma ko an ka ji k'o kɔnɔ ko an kana k'aw bɛ dugawu k'o la ko dugawu bɛ bɔ sanfɛ ka na bi o jibitɔni kɔnɔ ko anw tɛ sa fewu n'an ma kɛ mɔgɔ ye a y'a lajɛ a y'aw denw lajɛ bi kalandenw aw ɲɛ tɛ nin tiɲɛ na wa pourquoi a b'aw ɲɛ tugu nin kan maliyɛnw aw ɲɛ tɛ nin tiɲɛ na wa pourquoi a b'aw ɲɛ tugu nin kan a fɔ bi ni danbe bɛ anw na ni yɛrɛwoloya bɛ anw na ni yɛrɛdɔn bɛ anw na o tɛ baara ye fiyewu fadenw taara ka anw to a mɛnna badenw taara ka anw to a mɛnna anw de bɛ wuli don o don an bɛ taa sigiɲɔgɔnw de deli an de bɛ wuli an ka dignité ka bon ni maa minnu ta ye hɔrɔnya b'an na ka tɛmɛ maa minnu kan aladenw b'an na ka tɛmɛ maa minnu kan an de bɛ wuli ka t'olu deli don o don an da kɛmɛ la maliyɛnw a fɔ maliyɛn ka waso bɛ min maliyɛn ka yɛrɛdɔn bɛ min a bɛɛ bɛ kɛ nin cɛba ninnu sen kan minnu ko k'u ni ala ka di ko nin kira ka di ko n'olu kumana ko ala b'a mɛn a y'aw faso lajɛ a ye mali kungo fɔ ala ɲɛna sa an fana ka bɔ nin situation in kɔnɔ muru maliyɛnw a fɔ maliyɛn bɛ se ka to nisɔngɔtɔya la tan a fɔ maliyɛn bɛ se ka to danbe tiɲɛ na tan ani yɛrɛdɔnbaliya la tan maliyɛnw a ye n bɛnbaw gɛrɛ n na ni ne bɛ sa don min na ne ka sa n'olu tɔgɔ ye ni ne bɛ sa don min na ne ka sa n'olu ka dignité a n'olu ka honneur ye ni ne bɛ sa don min na fo maliyɛn den bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko walahi ko faso kɔni banna pewu maliyɛnw dignité tɛ anw na bilen hɔrɔnya tɛ anw na bilen maliyɛn bɛɛ kɛra zon maliyɛn bɛɛ kɛra kalabanci u y'a kɛ fo maliyɛn hakili jɔra ala ɲɛ u y'a kɛ ala ni sɛgɛn bolo ala ni ɲɛni bolo maliyɛn b'i sigi bi ka ala sɔsɔ ka ala kuta a ɲɛ kan a b'a dɔn k'a fɔ ko n'a y'a kɛ k'a man di ala ye dɛ nka a b'a kɛ ka da fantanya kan a b'a kɛ ka da nusɔgɔtɔya kan a b'a kɛ ka da gɛlɛya kan mɔgɔ bɛ se k'i denw to kɔngɔ la wa ko ala mɔgɔ bɛ se k'i mɔdenw to kɔngɔ la wa u ka si e tɛ ko kɛbali dɔ kɛ ko ala i mana o kuma fɔ moriw b'a fɔ a ɲɛna ko limaniya dɔ ye o tuma ala ye tɔw da a ye limaniya dafa olu la wa a y'olu ka waritigiya dafa a y'olu ka fɛntigiya dafa a y'olu kɛ fɛn ye olu bɛ ala minɛ u ka fɛntigiya kan nka anw ka ala minɛ an ka fantanya kan depuis ala ye dugukolo da ne ma afiriki ɲɔgɔn ye depuis ala ye dugukolo da ne ma mali ɲɔgɔn ye ala ni sɛgɛn bolo ala ni fantanya bolo o tuma ala tɛ anw fɛ wa o tuma ala bɛ tɔw kɛ faamaw ye ka tɔw développer ka hakili di tɔw ma u ka se k'u ka sigidaw développer o tuma ala t'o hakili di aw ma o tuma ala t'anw fɛ yan a t'a dɔn k'a fɔ ko nin ko in tɛ tiɲɛ maliyɛnw nin bɔra yen n bɛna jeunesse la ala a fɔ mali jigi karila tan wa ala a fɔ mali biɲɛ kɔrɔmɔnɔ tan wa a fɔ mali taara jiwoyo fɛ tan a fɔ mali ala o avenir tɛ anw ka ba mali bala bilen o banna an ka avenir taara sigɛrɛti fɛ an ka avenir taara dulɔ fɛ an ka avenir taara bɔdenni fɛ denmisɛnw kan ka wuli ka taa kalan kɛ ka hakili munumunu ka dusukun munumunu ka ɲɛsin faso ma ka faso tɔnɔ ta ka don hakiliw kɔnɔna la ka dɔnniya ɲini ka kɛ k'i faso jɔ a y'an denw lajɛ sa hali u bilala kalan min na k'u k'o kɛ walasa u ka hakili sɔrɔ ka faso in jɔ u dɛsɛra o bɛɛ la u sigilen tɛ nin siraba kun na sigɛrɛti min gɛrɛnba sigi teba wuli pendant que les autres travaillent, pendant que les autres étudient, on est sigilen don baneni ani famini na ani sigɛrɛti min ani fɛnkuru tigɛ ala mali jeunesse aw hinɛ bɛ nin na sa walahi
ni ma ba jigida faso in kan an b'an jigida faso wɛrɛ kan aw tɛ maliyɛn a ye nin jeunesse lajɛ nin jeunesse bɛ se ka faso in bɔ nin dingɛ kɔnɔ wa maliyɛn a fɔ mɔgɔ bɛ se ka jigi ta ka da nin jeunesse kan wa gulɔ tilala anw na anw ti fɛn dɔn a bɛɛ ka bon a yɛrɛ bolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko ale de ɲɔgɔn tɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko ale de ye show businessman ye bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko k'a fɔ ko n'ale tɛ ko soirée ti diya maliyɛn a y'a lajɛ o ye min kɛ aw na a y'a lajɛ o ye min di aw ma a y'a lajɛ o ye min kɛ an denw na maliyɛn a fɔ maliyɛn hami tɛ foyi ye bilen fo ka dɔn kɛ wa maliyɛn hami tɛ foyi ye fo ka mɔgɔw lajɛlɛ wa maliyɛn hami tɛ foyi ye fo ka na cɛtiriw tourner wa a fɔ danbe tun tɛ maliyɛn na wa hɔrɔnya tun tɛ maliyɛn na wa yɛrɛwɔsɔ ni yɛrɛdɔn tun tɛ maliyɛn na wa nka a y'an ka jeunesse lajɛ comédie dɔnkilida manamana ko tɔw bɛ ka dɔnniya ɲini k'u faso jɔ aw bɛ ka taa manamana ko manamana kan fɔ yɛlɛ kow de ta k'o kɛ ka faso jɔ aw ni ala cɛ faso jumɛn bɛ jɔ kan a y'a lajɛ o ye min di aw ma pendant que leurs fils leurs petits fils étudient en Europe aux États-Unis en URSS en Chine Japon Corée olu bɛ ka kalan kɛ ka dɔnniya ɲini ka tila ka na ka na aw mara aw ka comédie kɔnɔna la tuguni ka tila ka na aw mara aw ka fɛndɔnbaliya kɔnɔna la tuguni ka tila ka na aw mara aw ka fanini ni banini kɔnɔna la tuguni regardez la jeunesse a y'a lajɛ bi ni mɔgɔ bɛ se ka a sigi ka jigi ta ka da aw kan k'a fɔ ko aw ye fasojɔlaw ye k'a fɔ ko ko don dɔ la ko nin denmisɛnnin ninnu bɛ na ka na faso in ta ka faso in bɔ nin dingɛ kɔnɔ a tɛ il faut pas se mentir a tɛ a denmisɛnnin tɛ a makɔrɔba tɛ min bɛ se k'a fɔ ko ne bɛ se ka n jɔ faso in kɔrɔ sini ni président denkɛ tɛ fɛn min ye i bɛ taa sɔrɔ ministre denkɛ ye walima i bɛ taa sɔrɔ député denkɛw ye walima i bɛ taa sɔrɔ maire denkɛw ye nka an fantani kule kule an denw tɛ kɛ foyi ye dɛlɛnkanw kɔ sotarama parantiw kɔ ni fɛn t'i kunna o ye diyagoya de n'i ma fɛn ɲini ka dɔn i bɛ laban ten de a y'a kɛ bi fo ka mali société taxe a y'a kɛ bi fo ka maliyɛn danbe bɔ a la a y'a kɛ bi nous ne reconnaissons plus les valeurs morales que nos ancêtres nous ont léguées où est le respect où est la dignité malienne je cherche mon honneur malien faso y'a jigi ta ka da maa minnu kan fana k'olu ye révolutionnaire ye malien an da bɛna mɔgɔ olu fana la malien ko ba maliba cira le Mali est percuté le Mali est bafoué le Mali n'existe plus le Mali n'a plus aucune valeur le Mali est traîné dans le boue par ses fils par ses enfants et voilà malien anw de dusu ta ka bɔ k'an jɔ fasojɔya jɔyɔrɔ la ka bɔ k'an jɔ sur le créneau ka bɔ k'an jɔ et ala ko f'an ka faso in ta ka yanga ko an bɛ révolution dɔ kɛ ko ka faso in ta ka taa n'a ye ɲɛfɛ nka maliyɛnw anw kɛra janfanciw ye o kɔnɔ maliyɛnw anw kɛra yɛrɛwasobanciw ye o kɔnɔ maliyɛnw anw kɛra tɔgɔɲininaw ye o kɔnɔ maliyɛnw an kɛra wariɲininaw ye o kɔnɔ maliyɛnw an ye o kɛlɛ ta k'o tiɲɛ ka da k'an bɛ fɛ ka maka dɔ da an yɛrɛ kan et ala a y'a lajɛ sa jɔn de bɛ yen k'e bɛ se ka bɔ k'i tigɛ kɔrɔta k'e y'o faso in janfa ko e m'an bɔ kan janfa ne y'o fɔ aw ɲɛna ko n'a bɛ révolution kɛ a y'aw dusukun di a k'aw nin di a ka plaisir tunu un révolutionnaire a kan ka sacrifier walasa faso bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na walasa hali n'a y'a sɔrɔ ale ka balo tɛna kɛ foyi ye a ka nɔ to a kɔ a denw bɛ se ka na min tɔnɔ bɔ nka a y'a lajɛ an ye mun to an kɔ fa ni min ba ni min ka don ɲɔgɔn ka kurusi kɔnɔ ka don ɲɔgɔn faw ka kurusi kɔnɔ ka don ɲɔgɔn baw ka tafe kɔrɔ maliyɛn ka don ɲɔgɔn ka duw kɔnɔ k'a yira ko ne de ye faamaden karisa de ye fantanden wari bɛ karisa de kun wari tɛ ne kun wari bɛ ne kun wari tɛ karisa kun ne de bɛ yala jet privé la e ala nin ye révolution sugu jumɛn ye sa maliyɛn a ye n dɛmɛ aw denw tununa aw ka révolutionnaire tununa ko cɛ mana maga nin kuma la muso da mana maga nin kuma la u bɛ e ta kɛ e kɛ ko sugu bɛɛ ye ils vont te traiter de tous les noms pourquoi alors le Mali est trahi par ses fils le Mali est trahi par ses dirigeants le Mali est trahi par ses marabouts le Mali est trahi par ses savants le Mali est trahi par les Maliens mais en tant que jamana in ka lafiya dɔnniya n'a y'a dɔn k'a fɔ k'a tɛ ka faso in jɔ a y'a kɛ ala kosɔn a ka bɔ faso in kɔnɔ il faut le laisser respirer a y'a to faso in ka respirer dɔɔni a k'a hakili munumunu k'a lajɛ a yɛrɛ ka taga fan ɲɛ a yɛrɛ la sa sinon malidenw tɛ sa walahi an ka cakɛdaw tɛ se ka filɛ bilen ministre zon député zon maire zon policier zon douanier zon maliyɛnw ne tɛ se k'o fɔ aw ɲɛna bilen sa aw bɔra o kalama o a ye taa a ka taa mali jɔnniw na n'i bɛ se ka tɛmɛ hali ka pièce dafalen u b'a fɔ k'i ka tɛ sɔngɔ di mun na hali n'a y'a sɔrɔ i ɲi dafalen don k'i ka pièce dafa u b'a fɔ k'i ka tɛ sɔngɔ di mun na o tuma la aw bilalen don tɛ sɔngɔ minɛ de kama yen wa aw bilala k'a ka faso lakana aw bilala k'a ka jamanakɔnɔdenw lakana aw bilala k'a ka mali lakana k'a ka malidenw lakana a fɔ aw sigilen don tɛ wari minɛ de la yen wa regardez la police maliyɛnw minnu jɔlen don an ka circulation na ko pour que u ka se ka circulation u ka se k'a lajɛ k'a arranger mɔgɔw ka se ka circuler ka ɲa maliyɛnw olu kɛra 200 ɲininaw ye
o tuma aw tɛ sara wa aw m'a ye aw bɛɛ m'aw tile la mori b'o tile la olu tun tɛ dɔrɔmɛ 50 sɔrɔ kalo kɔnɔ nka olu tun sɔnna n'u ka hɔrɔnya ye ani dɔrɔmɛ 50 olu tun sɔnna n'u ka ladiya ni dɔrɔmɛ 50 aw ko ko bi k'aw sara man ca ko fɔ k'aw sara bɔ jamanadenw kun namara kan karabanciya kan maliyɛnw o de kɛra anw bolo wasoko ye bi même les commissaires ils se vendent de ça k'olu tɛ sara ka ɲa k'o de y'a to k'u bɛ mɔgɔw arakete maliyɛnw où est la dignité où est le respect où est le patriotisme hali n'a y'a sɔrɔ aw tun tɛ sara kalo la hali n'a y'a sɔrɔ aw tɛ taa dabalo sɔrɔ kalo la aw tun kan ka taa jɔ aw bilala faso lakana min kama aw ka se k'o kɛ a ɲɛma o de ye hɔrɔnya ye o de ye danbe o de ye yɛrɛdɔn ye o de ye yɛrɛwaso ye nka aw bɛ se ka hɔrɔnya yira anw na bi wa mali polisiw ne ni aw de aw bɛ se ka aw ka yɛrɛdɔn yira anw na bi wa a bɛɛ zon aw de bɛ tila ka ban ka taa dɔmisiw fa aw bɛ ka mɔgɔw ka kɛmɛ fila minɛ la circulation kɛmɛ naani minɛ la circulation mun na aw de bɛ tila ka wuli ka taa misiri alanfɔlɔ la k'a fɔ k'aw bɛ ala dɔ ɲini ko aw bɛna duwawu dɔ don k'o bɛ se ka mali bɔ nɔgɔ la e ala o tuma la ala bɛ kuma k'a yɛrɛ sɔsɔ wa mun na mali sɔrɔso ne ni malika de ne ni aw de malika fitinin de e ala moribo keta a tɛ ɲɛ anw ma a ka wuli a kana fasoden dɔ jigi an ka sɔrɔso kɔnɔ wa a tɛ wuli a kana ɲɛ anw ma a kana don an ka sigidaw la ka fasoden dusu jigi maliyɛndenw kɔnɔ wa e sɔrɔso ne b'aw dɔn kojugu walahi a fɔ aw donkan ma kɛ sɔrɔsiya la foyi ye jakarta ni kelen kɔ aw donkan ma kɛ sɔrɔsiya la foyi ye ko aw bɛ muso dɔ nɔfɛ kabini o ma minɛ aw donkan ma kɛ sɔrɔsiya la foyi ye e ala k'i terikɛ taara ni i ka muso ye i bɛ fɛ ka to minɛ o la maliyɛnw b'o dɔn kojugu aw ma se ka don sɔrɔsiya la foyi ye ni dusukun foyi ye fo ka na tasara kama ke e filan ye mobili san ko fɛ e fana ka mobili san ke filan ye moto san ko e fana ka moto san jamana kanu bɛ min mais c'est normal que aw ka boli ennemi ɲɛ c'est normal que aw ka boli jugu ɲɛ c'est normal que aw ka boli ka taa ka marifa fili ka sariw fili ka bɛrɛdɛmuw fili ka boli k'aw kɔ don marifa ka ci aw kɔ la e ala ni tun ye nin kɛ anw tun bɛ bɔ tile la walahi faut que e sa e ka sigida tun tɛ don da la bilen faut que e sa e fa tun tɛ don da la bilen faut que e sa e ba tun tɛ don da la bilen o tun bɛ kɛ moke bɔ ko ye mɔgɔw tun bɛ e kɛ yɛlɛko fɛn ani ɲugutɔ fɛn k'e taara kɛlɛkɛyɔrɔ la e ma se k'i jɔ fiyewu e bolila jugu ɲɛ ko marifa cira e kɔ la maliyɛn o de y'a to fɔlɔ la n'an y'an sigi ka mɔsiw lajɛ olu tun b'u sen siri ɲɔgɔn na de u ka kɛlɛkɛcɛw tun b'u siri ɲɔgɔn na de ko lala ko hali n'a y'a sɔrɔ mugu ni kisɛ gɔnna i kɔ i sen sirilen na kɛ i tɔɲɔgɔn dɔ sen na i tɛna se ka boli i bɛ saya ta o don ka maloya to yen nka a y'a lajɛ a y'an ka sɔrɔsiw lajɛ maliyɛn ofisiyew bɛ se ka fɔ wa nin ye sɔrɔsi denmisɛnninw ka ye nin ofisiyew bɛ se ka fɔ wa mali ofisiyew général joli b'aw cɛla lieutenant joli b'aw cɛla commandant joli b'aw cɛla colonel joli b'aw cɛla a fɔ aw ɲɛ tɛ aw faso tilalen na wa aw bɛ se ka to anw bolo ka taa aw sigi biro kɔnɔna la aw bɛ se ka to anw bolo ka taa aw sigi aw musow kɛrɛfɛ aw bɛ se ka to anw bolo ka an ka sara ta kalo kalo ka taa aw sigi climatiseur kɔrɔ nin ye sunjata lawuli bi a bɛ sa tuguni a nɔ la walahi a b'a dɔn k'a fɔ ko maliyɛnya a taara ka bɔ dusukun kɔnɔ a mɛnna maliyɛnw faso min taga ka ɲi faso min généraux b'u sigi faso bɛ ka ci u ɲɛna faso min commandant b'u sigi faso bɛ ka ci u ɲɛna faso min généraux t'a dɔn kɛlɛkɛyɔrɔ sira ye yɔrɔ min ye faso min lieutenant t'a dɔn kɛlɛkɛyɔrɔ sira ye fɛn min ye u bɛ formation de 6 mois de kɛ denmisɛnw kun dɔrɔn k'u bɔ ka t'u bila sahara sanfɛ tɛ se ka ci olu la olu dalen don u muso n'u den kɛrɛfɛ kalo kalo u bɛ 70,000 ta kalo kalo u bɛ 40,000 ta olu bɛ yirelisi kɔnɔna la u ka mobiliw bɛ entretenu chaque semaine u bɛ baarakɛdenw ta ka d'u ma u tɛ courant sara u tɛ ji sara ka d'a kan ko an ye danaya dɔ ta ka da u kan k'u bɛ se ka anw lakana nka o lakana kɛra anw bolo bi yɛrɛbaya ye o lakana kɛra anw bolo bi yɛrɛwaso ani mɔgɔbaya les généraux na a y'aw ka galonw bɔ a ka fili sa mais les généraux a y'aw ka tini bɔ a ka fili a y'aw ban a ka responsabilité la e ala a y'aw ban aw jɔyɔrɔ la sa a y'aw ban a la ka d'a kan ko faso cira aw ɲɛna a y'aw ban a la ko ka d'a kan ko juguw sera aw ma n'i tun ye Hitler tile lajɛ o tun ye fasodenya de jigi a ka fasodenw kɔnɔ o tun ye jamanakɔnɔdenya de jigi a ka jamanakɔnɔdenw kɔnɔ n'i tun ye général ye i tun bɛ taa front de la wa i tun bɛ stratégie de bɔ k'a di denmisɛnw ma u bɛ se ka kɛlɛ kɛ cogo min na wa i yɛrɛ bɛ kɛ turupu ɲɛfɛ an ka généraux bɛ min o tuma la ni kɛlɛ tiɲɛn'i bolo n'i ye général de Hitler ka tile la e ala sa ko olu tun b'u faso fɛrɛ sa i bɛ teni bɔ k'a da i b'a fɔ ko ne jɛra walahi ne dɛsɛra ka faso lakana fo ka ne sa ne tɛ kɛ maa ye hali ne bɔnsɔnw tɛ kɛ maa ye wa ne ye faso janfa ne dɛsɛra o de tun ye olu ka vocation ye o de tun ye olu ka fasoden ɲuman ye nka maliyɛnw e ala mali bɛ ka kasi i bɛ ka a y'aw faso lajɛ a bɛ ka faso min ci ka di aw ma a y'a lajɛ yatimɛya la diɲɛ ɲɛfɛ an kɛra fanfalaw ye an kɛra banfalaw ye aw bɛɛ jɛra ka faso in ci nka kumakan kelen b'anw da n'an y'o dabila don min na o kɔrɔ ko an b'an kaburu kɔnɔ fo k'an sa an bɛ kɛ maliyɛn ye wa an bɛ to maliyɛnya golo kɔrɔ aw seko t'o la hali n'a ye faso in ci an bɛ to gatani kelen min bɛ yen n'a y'a sɔrɔ a bɛ siraba camancɛ la hali ni kan mɛnɛ na an b'an sigi a kɔrɔ bugutoni kelen min bɛ yen ni an mɔkɛw y'a di an ma hali n'a ye kan mɛnɛ la an b'an sigi a kɔrɔ jirisuni kelen min bɛ yen ni an mɔkɛw y'a turu hali n'a ye a tigɛ an bɛ taa sigi a lili kan ka mali darapo ta ka
ka don an dusukun kɔnɔ ka mali hymne national ta ka don hakiliw kɔnɔna la a don ka marifa ta k'an jɔ karangaw sanfɛ k'a yira maliyɛndenw na k'a yira jɛmaw la ka anw tɛ faden to dun ka anw tɛ kɛ fadenw ka todunna ye hali ni mali bɛ tila a ɲɛfasa kan a tɛ kɛ anw su a tɛ kɛ fɔ anw su n ko a bɛ kɛ anw su de kan u bɛ tagama anw su de kan fɔlɔ ka ba ka sɔrɔ ka na anw sɔrɔ ɲɛfɛ n bɛ tagama fasodenw su de kan fɔlɔ ka sɔrɔ ka ban ka taa drapeau turu an ka administration kɔnɔna la ka ban ka taa azawa drapeau turu an ka bedaw kan maliyɛnw ni tɛ mali ka fitini na ko ni mɔgɔ dɔnna ni turunin ye n'a turu tigɛra i bɛ kɛ dɔnbagalafili ye nka ko k'a fɔ ɲɛna ko anw tɛ ma dan turu tigɛli ma dɛ k'u y'anw kunkolo de tigɛ ka bɔ an kanbaw da la k'anw kɛra yɛrɛmafiliw Maliens, le Mali, des hommes valeureux, est en train de partir dans les films. Le Mali est en train d'être traîné par ses détracteurs. Aïmi Nyanine Ayasro, ministre Aïmi Nyanine Ayasro, gouvernement Aïmi Nyanine Ayasro, Faso Kele, Hakina Fla, Dusukun Fla, Takabolo Fla, Wallahi Ayalasro. Dans Mali tɛ jɔ fiyewu fo maliyɛnw ka ɲɔgɔn faga ka ɲɔgɔn ban ka tɔ to ɲuman kelen kelen minnu ni o kuma ne a man di aw tulo la ne b'a fɔ aw ɲɛna bi n ko Mali tɛ se ka jɔ fo maliyɛnw ka marifa ta ɲɔgɔn kama ka bese ta ɲɔgɔn kama juguw ni ninw ka ɲɔgɔn faga ka ɲɔgɔn ban ka tɔ to kelen kelen minnu n'an hakili sigir'o la tuma min an tɔ ka Mali jɔ Mali t'i jɔ tan dɛ musalaka tɛ Mali jɔ alamakɔnɔ tɛ Mali jɔ one love à vous tous on est ensemble c'est la famille Malika merci c'est bien merci merci kana kasi tanke ambe ga tan sama aka dona ko malien de ba andeli kara hali bi am malien de ka yala hali bi am siran ko ka doni ko dendo ga ambulo hali bi ko sen di sukumbo ulula ko sen kanimbo ulula uluma banka bo antara kala ande ma banka bo antara kala hali bi ande ma joli do be ulu ka buri ana malien le bok mala aka dona foko kala ni me ka ke centre kono anya ba bela la ta anya kangaru da don temelo na katana na la bana ñogon faga kamar fata malin do ga ñogon kantike ka ñogon boni muguni ci fay ni te balana kada kana awti hakina kena bile faso kelen kono jagwadi ni ñe mawta aw bulo ni me faso kanu do awla ni me baranya ya awla ni me faso kanu ani faso ding maya tira awla jagwadi ni ana dirigeant émotion tula uma korobaya faso in konnala uma kalan faso in konnala ute foi don faso ina wa uya ke tromina udon fara bata kala jenye fe ka troba jenye fe nu fara tew jena uzo kana kanu sigi ondala kana na flota ka kala chi jenye fe ana ministre jonde bedi ka muso be jigi malila ana president jonde be ka temna ka ademi jigi malila ko sandanina ana député jonde be ka ademi jigi malila opposition fra majorité ka ana administrateur jonde be ko seba ye ka ademi ka muso be jigi malila ana optalu chenendo udon sega jigi muso sega jigi o kapsa yema anga ministre de la santé ale ni occupé nendo aka veiller à ce que anga hôpitaux o ka se ka kɛ assainissement yɛrɛ kɔnɔ o de bɛ taa denw furakɛ Maroc la France la États-Unis la anga président min a kan ka veiller walasa jamana kɔnɔ den bɛɛ lajɛlen bɛ se ka furakɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔ hôpitaux kɔnɔna la hôpital min occupé nendo o président de bɛ avion ta des milliards et des millions ka taa yɛrɛ furakɛ France la a ye faso kɔnɔ lajɛ anga député de bɛ olu min kan ka an ka hakɛ ɲini ka an ka commune hakɛ ɲini ka ɲinini kɛ walasa an ka hôpitaux bɛ se ka équipé cogo min na an bɛ se ka furakɛ cogo min na ka ɲa an bɛ se ka kalan cogo min na ka ɲa olu denw bɛ kalan na Maroc la olu denw bɛ kalan na Algérie la olu denw bɛ taa furakɛ Maroc la n'olu yɛrɛ banana u bɛ avion de ta ka t'u yɛrɛ furakɛ diɲɛ ɲɛfɛ k'a sɔrɔ an ka hôpitaux bɛ yen se tɛ anw minnu ye fantani kule aw bɛ si dɛmɛ ka hôpitaux kɔnɔ sosow bɛ si ka anw kin cɛkɔrɔba joli bɛ yen ko o man kɛnɛ musokɔrɔba joli bɛ yen ko o man kɛnɛ ko se t'o ye ka bɔ ka taa jamana kɔfɛ ka taa yɛrɛ furakɛ olu bɛ siran u b'a fɔ ko ala de nɔ ye k'a sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ taa furakɛ tubabu jamanaw kan olu bɛ mɛn si la maliyɛn munna u bɛ ala tɔgɔ don nin ko in na maliyɛn wallahi n'an ma ninnu bɛɛ minɛ k'u kantigɛ n'an ma ninnu bɛɛ minɛ ka taa minɛnw fɛ yen na n'an ma ninnu bɛɛ minɛ k'u da k'u kantigɛ fo ka dugukolo tigɛ a nɔfɛ ka sɔrɔ k'an sɛbɛsen yira ninnu na bilahi faso in ti jɔ o kuma mɔgɔ caman bɛ ka siran k'a fɔ nka anw bɛ révolution min kɔ o de ye jamana kɔnɔdenw ka wuli fɛn fɛn ɲɛmɔgɔ ye k'a bɛɛ minɛ k'a bɛɛ da k'a kantigɛ fo ka dugukolo tigɛ a nɔfɛ k'a yir'u la ka daji t'u kan k'u fasoden jugu maliyɛnw ko ni dutigi ye ban du la du bɛ lafu dudenw bɛ lafu ni dutigi ban du la du bɛ taa pɔnpɔnpɔgɔlo fɛ ni dutigi y'a kɔ don du la kɔngɔ bɛ dudenw faga ni dutigi n'a ma mago jɔ du la dudenw bɛ tiɲɛ u ni danbe tɛ kɔrɔbaya bilen u ni hɔrɔnya tɛ kɔrɔbaya bilen ko le Mali est à l'image de ses dirigeants
kana audio an nyokro ka parole du fo onyana ka discours mo tini onyana ka tasbeni boke ka tlaga na kana français kan dimo fo onyana kana dabara ba kan fo onyana da an atla kan sibika faso ke to laje kanyere laje nyamanka ni au make nyama duni an kan ga wuli ka fodo ke ni au make faso din duni an kan ga wuli ka aunina ni au make faso chilawi an kan ga wuli ka audala nyina muna malion faga donga fo discours te faso jabi faga donga fo krani jomo nyefe ka discours ba tini ka ta dictionnaire ta ka modri monta akonala kana o kala auni o te kongo do auna o te mi no do auna faga ke walo de ke aga discours sera kana obtalo ekipewa aga discours sera ekol joga de ande ma wakala kono wa aga discours sera ka ana ekol metru sera ande ma sera kala kere badina wa aga discours sera ka kongo do auna wa asaka mi no do auna asaka sera di auna wa aga discours sera ka jidi auma sankal tan flawa leo fo auna no kala mi kodon teklini mado be kala ati kodon mado be abe kala fokata akuchi kogoku ga ki foido kodon emu igi fasodo igi mile mi konama igo do ni doni mistro jenyefe igo yelema ko bayelema ko shi yelema ko be ka fasoma kike fasola yiri wanai kike faso sagora tanai kike fasota ka yanga ka ke wazo fe fato jombo odi doni ga kata dictionnaire kunu kani jo au nyakro ka français kan chani fo kani jo au nyakro au mo botola bli o ma au bo sivila kana ten danena Bafa jauh, avocat, yafa. Ni modong ni dong, ni dokonu. Malika, la force invisible, yafa. Ni dokonu ada. Beshir Jara, ni dokonu. Tonton kabanogo, ni terge. Dani ni pari, ni terge. Jana sogodogo, ni terge. Rasta, ni dokonu. Nga foli bɛ mɔgɔ mɔgɔ ko ka a ye faso in de kɔ nga foli b'a bɛɛ ye malika famille ni y'aw ka tasigila ye ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma one love à vous tous on est ensemble la patrie ou la mort nous vaincrons si l'honneur et la dignité malienne doivent être préservés au prix de mon sang je n'hésiterai pas